Balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kɛnɛ kan. An karamɔgɔba Seydi Cherif Ousmane Marani Haidara denkɛ Badara Aliyu Haidara a ye taama kɛ ka ɲɛsin Burkina Faso jamana ma. An kuntigi Mamadu Kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka sana yɛlɛn o san kunbɛn ɲaɲali baaraw katara kɔnɔna na. An bɛ suba la min ye sana yɛlɛn su ye. Alhamdulillah ne yɛrɛ welela Haidara ka solo k'an wele sana yɛlɛn solo. Cherif Ousmane Marani Haidara ye dugawu de kɛ ne yɛrɛ ye ko Ala min Ala kira sana yɛlɛn ko Ala k'an sana yɛlɛn. Bon Ala sɔnna k'an sana yɛlɛn n'ale barika ye. Donc an b'o sana yɛlɛn su la. Bi ye donba ye bi ye donduma ye an ka karamɔgɔba fana b'an bolo n'o ye Badara Ali ye k'a ɲini Ala fɛ a n'a balima tɔ k'a daminɛ Cheikh Ahmad Tidiane na Mamadu Madani a min y'an kɔ Ala ka hinɛ na Ala k'a da yɔrɔ nɛɛma Cheikh Ahmad Tidiane ale min bɛ golo kan bi ya Rabbi Ala ka barika don a la a n'a dɔgɔnin bɛɛ lajɛlen Badara Ali min bɛ tournée na yan bi k'a ɲini Ala fɛ Ala k'a n'a sana yɛlɛn k'a ɲini Ala fɛ Ala min Ala kira sana yɛlɛn Ala ka Haidara n'a ka denbaya sana yɛlɛn ani ansaru bɛɛ lajɛlen ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ka tila k'a ɲini Ala fɛ kɛlɛ minnu b'an ka jamana kɔnɔ Ala ka kɛ sana yɛlɛn bonya kama k'a ban karamɔgɔ hami ye min diɲɛ na ni lahara Ala ka nɔgɔya ye k'an bɛɛ kisi an jugu tɔɔrɔ ma télévision Sirifila yɛrɛ a ye mɔgɔw wasa Ala ka wasa a ye mɔgɔw ɲɛnajɛ Ala k'aw ɲɛnajɛ ya Rabbi sana yɛlɛn bonya kama hali bi a sana yɛlɛlen don dɛ Ala ka sana yɛlɛn halisa mɔgɔw ma sigi n'a ye cogo min Ala ka télé in tɛmɛ o kan parce que ni télé in kɔrɔtara diinɛ kɔrɔtara foyi tɛ fɔ Ala ka diinɛ kɔ donc o de Ala sago i sago aw yɛrɛ mun ye télé baarakɛla ye ka dugawu k'aw ye ya Rabbi Ala kira hɔrɔma kama Ala ka n'aw wasa sɔli ala nabi an b'a ɲini Ala fɛ i ka nali Ala k'a kɛ hɛrɛ ye siya dugumakolo ma degun o degun bi siya dugumakolo kan aw ka nali Ala k'a kɛ o sababu kama ka degun bɛɛ lajɛlen wuli tɔɔrɔ minnu b'an na Ala k'an ka tɔɔrɔw bɛɛ lajɛlen wuli Ala ka an kunnaw diya an ka président d'honneur tɔgɔra président international tɔgɔra président national tɔgɔra musow ka ɲɛmɔgɔw tɔgɔra comité de contrôle tɔgɔra trésorerie tɔgɔra wuduli islami tɔgɔra Burkina Ansar Dine islami bɛɛ lajɛlen tɔgɔra an bɛ an karamɔgɔ fo a n'a nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen délégation fɛn o fɛn y'a bilasira ka bɔ Bamako fo ka se yan délégation bɛɛ lajɛlen fo ka taa se télévision Sherifila mɔgɔw ma an b'a fɔ o bɛɛ lajɛlen o dansɛ o bisimila an b'a fɔ an karamɔgɔ ye ko aw danse fo ni kɛndɛ ka dagasɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu karamɔgɔ Haidara denkɛ Badara Aliyu Haidara sisan nɔ an bɛ jɛ k'ale ka dantigɛlikanw fana lamɛn Burkina Faso jamana kɔnɔ وعلى أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين آمين وبعد أستعيد ذكري خيرا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وعلى عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين خافولي كرنغره نعم كنيشي بوركينا جاماناتيكي مانوي président de la république Burkina président ambafo ni sigoroina Allahu akbar président fole ko ambaka gouvernement barakela bela jelen fo danti foli mina ni islamia bena kele to ka barakada danti foli mina ka ngane soja jirawla ka nga farfoni jirawla soba ka fori kerengere ka boyama seki an karamo ma noy dramani draboy ka boya seki ni sigoroina Allahu akbar turan sardin befo danti foli mina bonya minnu kɛra a kɛra Ala de ɲɛna ma dogo maasi la an ka nin tournée kabi an sera don min na de dugu du min ta aw yɛrɛ ka aw ni a n'aw ka nafolo Ala ka silamɛya dɛmɛli la a dɛmɛbaw dɛmɛli la n'a bɛ fɛn jira an na dɔrɔn a b'o dɔrɔn de jira an na wala anw wasara ni ansaru ye an bɛ yɔrɔ yɔrɔ la o kuma ma sulo ni ansaru ye an bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la kasanga ni sumaya bana kunbɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min ɲɛnamayara an ka jamana kɔnɔ yan nɔ an ka jamana minisiri min ka caw bɛnnen don kɛnɛya ko ɲɛnabɔli ma a ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa kɛnɛya tigilamɔgɔw ka se ka mɔgɔw ladɔnniya sumaya bana kun kan diɲɛ kɔnɔ journée mondiale ani an fɛ yan an ka semaine nationale de lutte contre le paludisme a kɛra thème min kɛra ko en finir pour de bon c'est-à-dire sumaya bana ka ban pewu diɲɛ kɔnɔ diɲɛkuru bɛɛ ye a ka plan kɛ pour que ka sumaya kɛlɛ farafinna fana ye a ka plan kɛ ka sumaya kɛlɛ Afrique de l'Ouest CEDEAO o y'u ka plan kɛ pour que ka sumaya kɛlɛ Mali fana y'a ka plan kɛ o hukumu kɔnɔ pour que ka sumaya kɛlɛ
stratégie fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ yen ni organisation mondiale de la santé y'a yira k'o ye fɛɛrɛ ɲuman ye mun bɛ se ka pali ban Mali gouvernement ani ministre de la santé a y'a yira ko k'o bɛɛ de appliquer ɲɔgɔn fɛ n y'a fɔ ka sumaya kɛlɛ denmisɛnnin fitininw fɛ n'an b'a fɔ chimio prévention du paludisme saisonnier denmisɛnnin fitininw ma san 5 bɔ samiya fɛ fura bɛ d'u ma fo kalo 4 pour que sumaya kana u sɔrɔ a kana u tɔɔrɔ muso kɔnɔmaw fana n'u ye kalo 4 sɔrɔ fura bɛ d'u ma an y'a ɲini bɛɛ fɛ ka ko bɛɛ kɛ pour que muso kɔnɔma ye kalo 4 sɔrɔ a ka se ka fura ni tali daminɛ kalo walasa a ka se ka siɲɛ 3 ɲɔgɔn sɔrɔ yanni a ka jigin o mana bɔ yen an bɛ sangew di sangew bɛ di fu a bɛ di bɛɛ ma o bɛ kɛ san 3 o san 3 kɔnɔ o mana bɔ yen sange bɛ di muso kɔnɔma ma n'a nana peseli la sange bɛ di fana denmisɛnnin ma n'a tilala boloci la kalo 9 fan fɛ n'a ye rougeole kɛ sange fana bɛ di den ma o bɛɛ ye pour que ka palu nin bali o mana bɔ yen fana an b'a ɲini fana ni farigan ye den sɔrɔ ou bien mɔgɔ sɔrɔ o ka test kɛ fɔlɔ wala ka jolita kɛ laboratoire la k'a dɔn ni sumaya don ni sumaya de don fura kɛrɛnkɛrɛnni ka se ka k'a la min b'a nɔgɔya parce que gouvernement ye furaw sɔngɔ jigi an b'a fɔ ma CTA combinaison thérapeutique à base d'artémisinine furaw de don o ka ɲi kosɛbɛ n'i y'a ta dɔgɔtɔrɔ y'a fɔ cogo min sumaya bɛ ban ni sumaya juguya fana piqûre de bɛ fana kɛ gouvernement y'a bɛɛ prix jigi an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ ne kɔni bolo o ye fɛnbaw de ye saniya ko fana a ka ɲi an ka sigida la parce que ni ji sigila i ka so kɔnɔ a kɛra tasakolon kɔnɔ a kɛra pinɛ kɔnɔ n'a ɲɛ jɛlen don sosow bɛna fan da a kɔnɔ an bɛɛ ka o bɛɛ kɔlɔsi an ka sigida la an ka to k'onu bɔn an ka to ka dingɛniw datugu pour que sosow kana caya an ka sigida la ne bolo o bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan o de bɛ kɛ sababu ye ka fɛngɛ ban an ye boloci ko fɔ palu la boloci ko a bɛ sen na ɲininikɛlaw mun bɛ wari di bɛɛ ŋaniya kɛra kelen ye pour que ka vaccin sɔrɔ mais a ma sɔrɔ fɔlɔ caman kɛra mais a ma sɔrɔ fɔlɔ mais vaccin sɔrɔla a ma sɔrɔ fɔlɔ baara bɛ se ka kɛ fo ka se ka palu kɛlɛ k'a ban diɲɛ kɔnɔ k'a ban Mali kɔnɔ a kana segin fana parce que n'an y'a ban a ka taga pewu il faut pas k'a ka kɔsegin parce que o fana ka o de ka ɲi c'est pourquoi an bɛ baara mun kɛ an bɛ sinsin pour que baara ka kɛ ka ɲɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies a ye don kɛrɛnkɛrɛnni min ta k'o bila sumaya kɛlɛ don kama o bɛ bɛn avril kalo tile 25 de ma o ta k'o taa na o ɲɛnamayara an ka jamana kɔnɔ yan nɔ Sangarebugu la kɛnɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ Mali minisiri de bolo min ka caw bɛnnen don kɛnɛya ko ɲɛnabɔli ma an ka jɛyanko sɔrɔlenw ɲɛmada sumaya bana bɛ sɔrɔ banakisɛ dɔw fɛ n'o ye parasite ye a bɛ yɛlɛma adamaden na ka sababu kɛ soso kinda ye o soso bɛ mɔgɔ kin wagati 2 kɔnɔ sufɛla ka fara kɛnɛ fara wagati kan sumaya banakisɛ bɛ se ka kunbɛn kosɛbɛ wa a bɛ se ka furakɛ a waati la ka kɛnɛya sabati Mali jamana ka sɔrɔ sumaya t'a kɔnɔ o ye an ka jamana gouvernement ka laɲini ye yanni san 2030 cɛ kɛnɛya kunnafoniw y'a yira an na ka fɔ banabagatɔ minnu n'olu bɛ da kɛnɛyaso la n'i y'u ta 100 sara la 50 ɲɔgɔnna o ka bana bɛ sɔrɔ sumaya fɛ banabagatɔ minnu ni bɛ to sumaya banakisɛ ko la n'i ye banabagatɔ ta 100 sara la 40 ɲɔgɔnna o ni bɛ to a ka sumaya banakisɛ la nka san 2015 sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ 100 sara la 45 banabagatɔw la olu de bɔnɛna u ni na ka sababu kɛ sumaya banakisɛ ye an balima Sangarebugukaw an faw an'an baw silamɛ jama bɛɛ an ka dugutigiw an ka alimamiw an ka dugu kotigiw n'an ka sécuritéw aw salamu alaikum ala ye dugu ɲuman cɛ an bɛ ala deli ala ka tile hɛrɛ tɔ d'an ma an bɛ ala deli ala k'an ka nin bana jugu in an dɛmɛ a kɛlɛli la i y'a siɲɛ fɔlɔ ye baara in a daminɛw ka kɛ dugu kɔnɔna na ka kɔrɔlen ni ɲɔgɔn minnu bɛ kɛ an bɛ taa kɛ so dɔw de kɔnɔ hôtel la wala yɔrɔ wɛrɛw la nka nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka jigin ka na dugu kɔnɔ ne hakili la dɔgɔtɔrɔw ka o ye hakili ɲuman baara ye ka dɔgɔtɔrɔw ta ka na se dugu kɔnɔna la ka na aw yɛrɛ kungo ɲɛfɔ aw yɛrɛ ka sodaw la ne hakili la o ye ko ɲumanba ye an ka dɔgɔtɔrɔw fo la
aw bɔra kana dɔgɔtɔrɔw fana kunbɛn ka caya tile ka farin funteni bɛ kan'aw sigi ka kuma ninnu lamɛn a diyara an ye nka an b'a ɲini aw fɛ sumaya tɛ ban aw yɛrɛ kɔ kun tɛ se ka di kuntere kɔ kuntigi kɔ f'aw ka wuli a k'an dɛmɛ a ka fara an kan ni dɔgɔtɔrɔw nana a k'a nɔgɔya aw bolo aw bɛ tiyatiri mɔgɔw ka tiyatiri ye ni aw ma taa dɔgɔtɔrɔso la ni dɔgɔtɔrɔ sera ka taara aw ɲini f'aw ka so n'a m'aw sɔrɔ aw ka so o gɛlɛyara sa dɛ donc an b'a ɲini kantelakaw fɛ hali n'u bɛ taa tamati feere u k'u dusu da fɔlɔ n'u ni dɔgɔtɔrɔ ye ɲɔgɔn ni furakɛli banna u bɛ sɔrɔ ka taa tamati feere donc o de tun bɛ ne fɛ ladilikan ye a ka dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ gouvernement ka laɲini ye bi de ka kɛnɛya sama ka se f'aw sigidaw la f'aw ka sow kɔnɔ nka o tɛ ɲa f'aw yɛrɛ ka wuli ka gouvernement fana dɛmɛ o baara la. ka aw ladɔnniya k'a fɔ ni kɛnɛ in bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni ɲɔgɔlɔnbɔ ye min kɛra groupe dugutigi fɛ a kɛra ka ɲɛsin ɲinandon kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin sumaya banakisɛ kɛlɛli ma o thème kan n'o ye en finir pour de bon avec le paludisme n'o ye ka sumaya banakisɛ kɛlɛ ka ban pewu an ka jamana kɔnɔ ani dɔnkili duman dali an ka seko ani donko tigilamɔgɔw fɛ o kɛra ladilikan ye ka ɲɛsin sumaya banakisɛ kunbɛli ma ka fara a furakɛcogo kan. Mali silamɛ diinɛ maa ɲɛmaw u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu groupement des leaders spirituels musulmans du Mali u ye sigi kɛ ni sigida fɔlɔ maa ɲɛmaw ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a sigira sen kan mairie yɛrɛ de kɔnɔna na ni o ye sigida fɔlɔ mairie kɔnɔna ye an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na ka bɛn ni an kuntigi Mohamad kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka sanayɛlɛ don ma groupement des leaders spirituels du Mali ale ye kɛnɛ belebele sigi sen kan commune 1 mairie kɔnɔ ka se ka sigi ka kuma ni commune maa ɲɛmaw ye n'o ye autorité politique et administrative ye a kɛra nisɔndiyaba ye maire ni a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen bolo ni sigi ka fɔ minnu bolodala GLSM fɛ u bɛna yaala kɛ Bamako sigida 6 bɛɛ lajɛlen na n'i ko GLSM i ko silamɛya bɛn ani kɛnɛya kɔnɔ u hamina ko dɔ fana ye sigidaw bɛ se ka taga ɲɛ cogo min na. Nisɔndiya bɛ ne fɛ an bɛ Ala tanu ka Ala barikada groupement ka nin baara in na i b'a dɔn groupement ka bureau national y'a décidé ka rencontre kɛ mairie bɛɛ lajɛlen na commune 6 bɛɛ lajɛlen na ani Kalaban ani Kati mais vraiment bi depuis an ye baara in daminɛ an ye commune fɛn fɛn kɛ bi commune 1 an nisɔndiyara n'a ɲɔgɔn ma kɛ commune na organisation kɛcogo fɛ a n'an y'a sɔrɔ an bɛna hakilina min di groupement ni fanga cɛ ɲɔgɔn baara la an y'a sɔrɔ commune 1 mairie ani commune mɔgɔw u lafaamuyalen bɛ baara in na u kunnen don donc o ye nisɔndiyaba ye bi an bolo k'a fɔ hakilina min bɛ n'an ka président n'o Cheikh Souleymane Haidara n'o groupement président hakilina min ta jamana ye an y'a sɔrɔ mairie commune 1 y'a faamu ni mairie bɛɛ sera k'a faamu de ka baara kɛ n'o ye a bɛ nɔgɔyaba kɛ an ka baaraw la donc o ye nisɔndiya ye min ka bon kosɛbɛ an b'a fɔ commune 1 mɔgɔw ye k'Ala ka n'u dɛmɛ u ka baaraw la. Sigida fɔlɔ maire Mamadou B Keita a y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ GLSM ka nin baara bolodalen in na wa a ye silamɛ jɛkulu in fo k'u barikada barisabula ka d'a kan u bɛ ka baara min kɛ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida fɔlɔ la o ma dogo maliyɛn den si la wa a ka fɔ la sigida fɔlɔ kan ka Ala fo k'a barikada barisa groupement président Asseid Cherif Ousmane Madani Haidara o sigiyɔrɔ bɛnna sigida fɔlɔ ma o ye kunkɔrɔta koba ye ale bolo. Nin ye nisɔndiyaba ye bi Ala filɛ ka koba de k'an ka commune kɔnɔ bi an ka karamɔgɔba Ousmane Cherif Haidara o nana an ka commune kɔnɔ ni événement in na n fɔ mana ka ɲɔgɔn événement bɛ surtout a nana duwawu min k'an ye bi a nana conseil min d'an ma bi ni koba de ni Ala sɔnna a ye duwawu min kɛ duwawu tɛ bi a ye fɛn fɛn fɔ a bɛ tɔrɔ an kɔnɔ a ye fɛn kelen fɔ qui a retenu mon attention o ye sécurité ye ni Ala sɔnna an b'o fana promesse d'a ma Ala tɛ mɛn an bɛna accord dɔ y'an ka commune kɔnɔ yan u b'a fɔ ma ko la police municipale pour sécuriser les personnes et leurs biens. Ni Ala sɔnna an fana bɛ baara daminɛ Cherifu b'i da ka sunɔgɔ commune denw b'i da ka sunɔgɔ ni Ala n'a Alakira jɛn'a ma sallallahu salim. Ni sigi in senfɛ Asseid Cherif Ousmane Madani Haidara a ye ladilikan caman di monsieur le maire ma a n'a baarakɛɲɔgɔnw walasa commune bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na a da sera polisiw ka baara ma fɛn bɛɛ ka se ka kɛ walasa 6e arrondissement cɛdenw ni ka sigida mɔgɔw lakana o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a ye dugawu caman kɛ wa monsieur le maire ye diplôme kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛsin a ma n'a bɛ fɔ a ma ko diplôme de citoyen d'honneur k'a sabu kɛ a ka baaraw ye ka ɲɛsin Mali ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida fɔlɔ ma. Mali minisiri ɲɛma Abdoulaye Idrissa Maïga a taara foli bila silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu la groupement des leaders spirituels musulmans du Mali an b'aw ladɔnniya k'a fɔ foli a laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka taa duwawu ɲini u fɛ ani u ka jɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan Mali jamana kunkanko kow la. Mali jamana minisiri ɲɛma kura Abdoulaye Idrissa Maïga
aka nin bɔɲɛ in sen fɛ ka na groupement des leaders spirituels musulmans du Mali yɔrɔ ni o ye Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye. A n'a ka minisiri min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o taama la o ye Mali minisiri ye min ka cɛw bɛnnen don diinɛ ko ani batokow ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin bɔɲɛ in a bɛ don kadara min kɔnɔ o ye ka se ka na foli bila Mali jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw la n'u ko a ma ko prise de contact. Sigi in sen fɛ Abdoulaye Idrissa Maïga a y'a laɲini Mali silamɛ diinɛ maa ɲɛmaw fɛ k'u ka dɛmɛ don Mali jamana maa ɲɛmaw ma ni kɔkɔrɔmadonni wale camanw hakilina ɲumanw ani duwawuw ye ni ka labanna ka gɛlɛya u ma k'u k'a lajɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na u k'u fanga fara Mali jamana maa ɲɛmaw kan walasa an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Mali jamana bɛ ka waati min latɛmɛ ni o ye waati gɛlɛnbaw ye kabini ni san 2012 waatiw fo ka n'a bila an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi la ka jɛ ka fura ɲini o gɛlɛyaw la a ko tiɲɛ don kabini ni bi ma se Mali jamana diinɛ ɲɛmaw u bɛ wuli ka jɔw la cogoya bɛɛ lajɛlen na walasa Mali jamana bɛ se ka lafiya da sɔrɔ sira bɛɛ lajɛlen kan. Kɔrɔfɔla seginw la Mali jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu groupement des leaders spirituels musulmans du Mali u y'a jira k'a fɔ ɲɛma Abdoulaye Idrissa Maïga k'a bɔra ka kɔrɔfɔ min da jira olu la ni ka fɛn minnu laɲini kɛ u fɛ ko n'a ma k'u n'u jeniyɔrɔ fin hali n'o y'a sɔrɔ u bɛ dɔba la nka k'u n'a lajɛ ka dɔ fara u ka kɛtaw kan hali bi barisabu ka d'a kan ko fasoko de don jamana kɔnɔden min jɔda mana kɛ fɛn min ye k'o ka kan k'o k'a la u y'a jira minisiri ɲɛma Abdoulaye Idrissa Maïga la k'a fɔ k'u y'a ka kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen laminɛ. Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw u nisɔndiyara kosɛbɛ ka sanga ni minisiri ɲɛma Abdoulaye Idrissa Maïga ka nin bɔɲɛ in ye. An nisɔndiyara kosɛbɛ Ala k'a ɲɛ a bolo Ala k'a dafa a bolo Ala ka jamana in suma Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ sɔli ala rasul. An b'a dɛmɛ a y'a sɔrɔ an b'o la ka kɔrɔ mɛ an bɛ dɔ fara a kan an b'a dɛmɛ ni fɛn o fɛn n'a mago bɛ se o ma n'o de bɛ se ka jamana in lafiya an pɛrɛlen don ka jamana in dɛmɛ n'o ye k'ale yɛrɛ dɛmɛ n'o ye jango a jɔyɔrɔ kama ni Ala sɔnna. Sani sigi in ka kuncɛ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu u ye baarakɛ gafe 2 ta ni k'o di minisiri ɲɛma Abdoulaye Idrissa Maïga ma. Gafe fɔlɔ kunkanko kumaw bɛ tali kɛ lajɛrɛba min ni o sigira sen kan groupement des leaders spirituels musulmans du Mali fɛ ka se ka Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Bamako forum des leaders religieux du Mali o sigi in kɛnɛ kan laɲini minnu ni olu da jirala ɲɔgɔn na n'u ko a ma ko recommandation olu de ye gafe fɔlɔ in kɔnɔ kuma ye. Diinɛ ɲɛmɔgɔw ye taama min boloda ka ɲɛsin nansara jamana ma walasa ka taa Mali kunkanko kumaw ani a lahalayaw ɲɛfɔ gafe 2nan kɔnɔ kuma a bɛ o de ɲɛfɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka nin fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in u ye Mali minisiri ɲɛma bisimila yɔrɔ min na o ye groupement dagayɔrɔ kura de ye Korofina so min ni a bonya bɔra jamana maa ɲɛmaw yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri ɲɛma kɔrɔ k'a kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ka ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ ye. Mali jamana minisiri min ka cɛw bɛnnen don babu sentigiya ma gouvernement kɔnɔ a ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan walawalali o kɛra ka ɲɛsin lakanako binakun de ma bɛn kɛra sigi minnu kan sigi sen fɛ bɛn kɛra fɛn minnu kan minisiriw ka lajɛrɛ sen fɛ walawalali kɛra ka ɲɛsin olu de ma an ka ɲɛ jɔ sɔrɔlenw na. Ni kunnafoni di kɛnɛ min sigira jamana minisiri fɛ n'a ka baaraw bɛ ɲɛsin jagoko koɲɛw ɲɛnabɔli ma jamana gouvernement ka babu sentigi fana don a dabɔra a kama ka se ka kunnafoni ɲininaw ladɔnniya sariya senba 2 minnu tara minisiriw ka ladala ɲɔgɔn ye laban senfɛ n'o ye conseil des ministres ye. N b'a fɛ k'an da don min na fɔlɔ o ye jamana ɲɛmɔgɔ ye tagama min kɛ kɔsani na Arabi Saoudite Magan jamana la tagama in kɛra bonyaba ye Mali ma. Jamana ɲɛma taalen ye a ye bonya sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ an ka jamana tɔgɔ la. Ayiwa Magan jamana masakɛ a yɛrɛ y'a jira k'a fɔ fana a bɛ dɛmɛ dɔw lase an ka jamana ma. Nɔgɔya fana min bɛna n'a ye joona o fana siraw fana caman bɛ yen a ko a bɛna an ka jamana dɛmɛ olu la. O kama a ye layidu ta k'a fɔ min ye Kidali yɛrɛ ye o bɛna avion jigi so dɔ jɔ ye avion jigi yɔrɔ dɔ jɔ ye. O avion jigi yɔrɔ kɔfɛ min ye sira min bɛ bɔ Sevare ka taa fo Gawo aw yɛrɛ bɛɛ b'o sira cogoya dɔn bi a sira tiɲɛnen don kosɛbɛ. O y'a jira an na fana k'a fɔ u bɛna an dɛmɛ k'o sira fana dilan. Minisiri ka nin kunnafoni di kɛnɛ in senfɛ a da sera sariya belebele 2 minnu tara n'o dɔ bɛ tali kɛ ka ɲɛsin minisiri so min ka ca bɛnnen bɛ buna hadamadenw ka lakana ma ministre de la sécurité et de la protection civile ale ni minisiri so min cɛsirilen bɛ duguba dilanni ani jamana kɔnɔdenw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ministre de l'aménagement du territoire et de la population walasa k'u wakili don baarakɛminɛnw na min b'u ka baaraw sabati u bolo. O sira dɔ fɛ
an ye papier belebeleba min ta bi o fana bɛ taa lakanani de kan hali bi n'o ye polisiw ka fanfɛyɔrɔ gendarmew ani gardiw ani min ye protection civile mɔgɔw ta ye donc ministre yɛrɛ da sera kuma ma sisan musaka min n'a ka kan ka don a da fɛ san 5 nata in na a bɛ se fo miliyari 450 bɔ ɲɔgɔn na a wari dabɔra mun kama min ye baarakɛminɛnw ye k'a ɲini k'a di polisiw ma k'a di gendarmew ma k'a di gardiw ma k'a di protection civile mɔgɔw ma fɛn fɛn bɛ se ka baara nɔgɔya u bolo o ye mobili ye o ye marifa ye en tout cas fɛn fɛn ka kan k'a to u bɛ se k'u ka baara kɛ nɔgɔya kɔnɔ pour que k'an bɛɛ lajɛlen lakana o fɛn bɛɛ ka ɲini ka di u ma san 5 nata nin kɔnɔ ka se fo miliyari 400 ani miliyari 50 ma o kɔnɔna la fana polisi kuraw bi ta gendarme kuraw bi ta garde kuraw bi ta gendarme kuraw fana bɛ ta a san 5 ninnu kɔnɔna la ayiwa kuma belebeleba sabanan in bɛ mun kan aw yɛrɛ y'a jateminɛ depuis a bɛ wagati jan bɔ k'a fɔ dengun bɛ kosɛbɛ an ka balontanko kan dengun b'an ka balontanko kan a ka kan bi n'an ye ɲɔgɔn ye n ka dɔ fɔ ye a la o kuma ma kɛ kuma ye bi ni min fɔra conseil des ministres la mais a bɛ tile 2 tile 3 bɔ an ka gouvernement ɲɛmɔgɔ a ye mɔgɔ damadɔ suganti ko hali bi u k'u jilaja gɛlɛya o gɛlɛya b'an ka balontanko kɔnɔ an ka mɔgɔ da b'a la an k'u lasigi an n'u ka kuma an ka essayer ka gɛlɛya ninnu bɔ a kɔnɔ. an bɛ aw ladɔnnen k'a fɔ ko kunnafoni di kɛnɛ in ni a bɛ sigi dɔgɔkun o dɔgɔkun a kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa malidenw ka tɛmɛ n'u ka kunnafoni dilaw ye u ka bɔ jamana taabolo kalama sanga ani wagati. cakɛda min ka baaraw bɛ ɲɛsin jiko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ ni o ye SOMAGEP ye a ɲɛmayaso ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka ɲɛfɔli kɛ u ka baarakɛtaw kan baara minnu ni a dangɛnɛmayara u fɛ an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. walasa ka jamana kɔnɔdenw ladɔnniya u ka baarakɛtaw kan n'o de ye ka ji ɲuman di malidenw ma fan bɛɛ lajɛlen fɛ cakɛda min sigilen bɛ o koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o société malienne de gestion de l'eau potable bakuruba la SOMAGEP a ɲɛmɔgɔ ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi walasa ka kunnafoni dilaw ko olu ladɔnniya u ka baarakɛtaw kan. mi bamananw b'a fɔ ko dugubila ka fisa laadawuli ye donc ni kɔni ne ye laada y'an fɛ yan SOMAGEP la san o san ni tilema sera an bɛ kunnafoniwela wele pour que an ka ɲɔgɔn masala pour que an ka se ka an ka lahalayaw fɔ u ka se ka faamu cogoya min na i b'a dɔn k'a fɔ ni tilema bɔra ka ban ji la yɔrɔ caman na donc kun min b'a to ji bɛ gɛlɛya ani jamana yɛrɛ kɛlen don ka ko minnu boloda pour que jiko bɛ se ka nɔgɔya donc bi ɲɔgɔn ye kun bɔ o de kan ani ka SOMAGEP yɛrɛ ani SOMAPEP ani ministère de l'énergie et de l'eau olu kɛlen don ka labɛn minnu sigi pour que ɲina ani san tɔw la pour que jiko bɛ se ka jamanadenw ma cogoya min na bon i b'a dɔn ɲina san kɔnɔna an b'a fɔ min ma ko système hydraulique villageoise amélioré o projet o bɛ ministère de l'énergie et de l'eau la donc o de ka kan ka kɛ pour que ka jiko nɔgɔya jamanaden bɛɛ ma mais komi o ye de retard dɔɔni ta donc gouvernement y'a ɲini anw SOMAGEP yɛrɛ fɛ an bɛ deli ka min kɛ san caman n'an b'a fɔ ma ko opération citerne k'o daminɛ nka ɲinan ta kɔni ale tɛna walankata komi san tɔw bɛ kɛ cogoya min na parce que min ye forage ninnu ye olu baara fana bɛna daminɛ sɔɔni donc o kan ka jamanadenw lafiya. an bɛ aw ladɔnnen k'a fɔ ko ni kunnafoni di kɛnɛ in sen fɛ SOMAGEP ɲɛma n'o ye Bubakari Kani ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko SOMAGEP ko jamana ka cakɛda don min ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri bɛnnen bɛ ka ji ɲuman k'o walankata jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ sɔngɔdiya ani nɔgɔya la. mais an bɛ min fɔ jamanadenw ye u k'a dɔn k'a fɔ jiko yɛrɛ bɛna ɲɛnabɔ kosɛbɛ an b'a fɔ min ma n'o ye projet de Kabala ye i y'a dɔn o don na ni ministre taara Kabala yɛrɛ ka taa ale usine lajɛ usine belebeleba de don n'ale usine nin banna an b'a fɔ min ma an ka capacité de production n'o ye litiri 200,000 ye tile kɔnɔ o bɛna kɛ o bɛna doubler de ka fara a kan donc o baaraw bɛ senna komi bala kolo giriman baw de don a baara ka kan ka ban décembre 2018 mais yan'o cɛ donc fɛɛrɛ minnu tigɛra o ye forage minnu bɛ kɛ quartier reculé la ani projet wɛrɛw bɛ yen ni société malienne de patrimoine de l'eau potable n'an b'a fɔ ma ko SOMAPEP n'olu bɛ k'o kɛ o ni gouvernement o bɛ k'o kɛ k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka yira aw la k'a fɔ SOMAGEP kɔni bɛ yan jamanadenw de kama
an tɛ yan an yɛrɛ kama Mali ɲɛmɔgɔw de y'an sigi yan pour que an bɛ se ka baara kɛ cogoya min na ka baara kɛ ni jɛya ye ka baara kɛ ni tiɲɛ fana. An b'a yira la k'a fɔ ko SOMAGEP a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ sen fɛ a kɛlen bɛ ka baarabaw boloda walasa nin funteni wagatiw la jiko gɛlɛya o kana maa si. O de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔli mun na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan dɔgɔkun kɔnɔ ka bɛn ni kuma ɲɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn.